bamanan ko fa tiɲɛ e b'o kɔrɔ dɔn ayi non i b'a kɔrɔ dɔn n b'a fɔ fa tiɲɛ fɛn saba bɛ yen bamanan y'o tɔgɔ sɔrɔ n b'o fɔ ye bi juru filanan fa tiɲɛ sabanan cɛ cɛ tɛ cɛ ne tɛ cɛ yan ni saba kɔni bamanan y'o sɔrɔ n b'o kɔrɔ fɔ ye sisan ni fa ye mun mara n'ale kelen ye mun dilan a wɔsiji la a tɔgɔ la n'ale tɔɲɛna o b'a fɔ a kɛra denw tiɲɛ fa tiɲɛ i b'o kɔrɔ dɔn wa parce que fa kelen ye mun mara k'a yiriwa aw mun y'a da aw bɛna sara da k'a tila bɛɛ b'i ni yɔrɔ ta o de ko fa tiɲɛ donc den de bɛ fa ka nafolo tiɲɛ parce que n'an y'a sara da k'a tila n'i b'i ni yɔrɔ ta a barika banna a ma tiɲɛ a ma a ma tiɲɛ ka ban wa o kuma bamananw b'a fɔ fa tiɲɛ denw bi fa ka mara ale ye mun mara ka nafolo mun sɔrɔ a wɔsiji la ale kelen ye mun sɔrɔ aw de bɛna a tila k'a tiɲɛ ko n'a tilala fana n'i b'i ni yɔrɔ ta fantanden mun bɛ yan fɛ n'i ɲɛ bɔra i bɛ taa i ta d'a ma i denmuso ɲuman bɛ n'a fantanden mun ka d'a ye ale b'o furu a b'a d'a ma a juguman yɔrɔ i b'o dɔn wa ko i ye so ɲuman mun jɔ ani i ye muso ɲuman mun furu k'o to yen cɛ wɛrɛ b'o furu ka taa da i ka so kɔnɔ o ka jugu sa dɛ ayiwa donc o de tuma ko fa tiɲɛ voilà i y'a faamu a tiɲɛtɔ filɛ nin ye non a bɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛ maintenant ko juru juru ye kɔrɔ di bamanankan na juru juru kɔrɔ di bamanan juru yɛrɛ bamanankan na juru o tɛ sirifɛn ye wa o tɛ sirifɛn ye ni hɔrɔn wulila ka taa juru ta walifɛn minɛ ni kan ye hɔrɔnkan ye o ko o de ye juru don i kan na parce que n'i ma se ka sara hɔrɔnya juru b'i la n'i y'a tigi ye yɔrɔ o yɔrɔ n'i m'i kunbiri i bɛ sira fara o de tuma ko juru y'a ye bamanan ye o fana tɔgɔ sɔrɔ de o m'o jɛ dɛ juru donc o y'a tɔw jɛ yan o y'o ni kelen kɔni i yɛrɛ b'a dɔn voilà i y'a faamu donc n'i hɔrɔn i y'i kan di a ye nin di yan n b'a sara nin waati na n'i ma sara i bɛ kɛ jɔn ye jɔnya juru dɔn i kan o de kama ko juru ko juru ta ye tɛ caya dɛ maa mun bɛ juru sara o de ye cɛ bamananw ko tɛ a sabanan ko cɛ o tɛ e ni ne yan cɛ kɔrɔ di n'i kamana ganna i b'a fɔ cɛ donc ko cɛ bi ka cɛ sebakɔrɔ pour que a ka du balo a bɛ sɔn ko bɛɛ ma kabako fɛn tɛ a kabako walasa dɔw bɛ se ka bolo o kɔni o ye tiɲɛ ye o de kama ko cɛ kamana gan fɛn de ye n'i kamana ganna i b'a fɔ cɛ bon o de ye cɛ ye cɛ ka fɛɛrɛ ka bɔ a tɛ dɛsɛ ko la tuma dɔw la n'a ganna i sigilen y'i kelen i b'a fɔ ko cɛ bon cɛ tɔgɔ filɛ nin ye donc ni tɔgɔ bamananw ma jɛ a faamuyara a faamuna a faamuna kosɛbɛ ayiwa tabarikala n b'a fɔ i bisimila bamananw ko hadamadenw maa mun sigilen don tile kɔrɔ ani maa mun sigilen don suma kɔrɔ o sigi cogo tɛ kelen o tɛ se ka kɛ kelen ye dɛ mun na ayi dɔ bɛ lafiya la dɔ degunnen don o tɛ se ka kɛ kelen o tɛ se ka kelen tile kɔrɔ ni suma kɔrɔ kelenw tɛ ko n'i ye maa tɛgɛ fila ko kelen ta ko ye ji ye tɛrɛn ka ye tulu ye ko maa mun ta ka ja joona ka na ko i ye danfara don mɔgɔw cɛ la o kɔni o tɛ diyagoya tulu o bɛ ja tulu ni ji jumɛn ja ka di olu tɛ kelen ye o tɛ wa o tɛ kelen ye o tɛ barikala an b'a kun jɛ ni mun ye ko hadamaden n terikɛ tɛ sɔn nin ma ko ka n'o fɔ n terikɛ sɔn tɛ nin ye i bɛ se k'o fɔ mais a tɛ sɔn nin ma ko i ka n'o fɔ munna n terikɛ tɛ sɔn nin ma a y'a kɛ cogo min na i b'o dɔn wa a y'a kɛ kun min na i b'o dɔn lahalaya ye mun y'a kɛ a k'a kɛ i b'o dɔn n terikɛ ka sɔn tɛ nin ye n b'o dɔn o bɛ fɔ mais n terikɛ tɛ sɔn min ma ko i ka n'o fɔ ko n'i y'o fɔ i bɛ gɛlɛn de a y'a dabɔ kuma i b'o dɔn parce que hadamaden dɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ i bɛ fɛn bɛɛ kɛ dɛ yɛrɛ kun sɔrɔ ma dɔgɔ dɛ o cɛ ayiwa bisimila bamanan André ŋo bamanan André bamanan Etienne Ɲare voilà Etienne Ɲare bi an bɛ dɔn jumɛn na bi ye tarata ye talata koba jumɛn de kɛra parce que an ka ko Mali la koba bɛ kɛ e bɔlen du kɔnɔ ka na se koba si ma kɛ i ma kibaruya i ma fɛn ye dɛ i ma fɛn ye ma fɛn mɛn i ma fɛn ye fɔlɔ parce que an ka jamana na ni dɔnni ye dɔn
Achama fama chama mago sara tata dune. E de côté. Ne ko ni ba fo ngo ko ba chawo kera mais chama mago sara mo fole ngo ko bawo. Otea. Amma ni kuma ke kuma fo ganya. Ko chama ko ba chama kera mais ni ko fama chama mago sara mo fole. Chama nga fanga dafiri la wo. Ah. Ayo tabarakallah. Donc billet écoutez, talata. Ambi tubabu kalo la bo fo septembre kalo te. Septembre kalo kile mo ani kile samba flale mo wan kile. Tabarakallah. Sini ko sini domba yede. Écoutez. 22 septembre. 22 ribo do. Anga yera ma hora soroli tea. Au côté. Au kodo. Au 22 septembre. Et 22 septembre bon, non la namba fo ni bite kele. Kelo te. Gefe bi bolo. Ah bon. Amba dameni Nouvel Horizon. Nouvel Horizon allait faire de follow monde bala. Nouvel Horizon allait kumana mi métallique Franci allait fintigilakaw olu ka nyama no Florence Parlier allait konbe tamana en feyano tamami reka la nyininte dore wasa métallique kuma min be senani o ye Wagner olu mogo ka nali sena konne humu konnana Florence Parlier allait konnana kana kuma ni chama chafanga nyama mogo ye buka borlasiki koni fama bina bolu femununka wa ira ka foko mi métallique ko force barkana ale koni kubna yelema do ale konnana wasala kana obseka saba kura choko mina ale ni mi métallique ka ira ka fo Russie ale fintigila ka munu kan ngani o ye Wagner moko ye France koni ala ira ka foko o kole mi kon fleko o te ale fela ba o do kumu konna na buna yelema do force barkana ale moko ka bara o tableau la ni koni la seli Nouvel Horizon ale o fo ali biamto Nouvel Horizon ale konna na métallique chek mboy ay dara ka bo nyoro ka olu fe no ale konna wolelo ma dake kanyeshi chama fanga moko ma métallique ko sido moko kon be ka baka limu kon ke ko ukana song ni o ye métallique chama fanga ale kon wakati ko fole obiseka o batu chogo minani o transition o delay boy ay ra ka fugo métallique nga fintila ko kana siran sido moko olu ka baka ni onine la Nouvel Horizon ale ka la seli o ene. Disons, Horizon Black Ref, gafe mon Togo soir de Bamako, ou l'a fait comme Bakono, ou son l'a fait comme de Bala. Soir de Bamako, ale kumana, bimbe tali ke, ningwani ma do na togo ko samba le koni amuso koni bone anina. Al muso ko folen koni wa ira ka foko u ye 100 ans ani woro u o de koni ke mariage o konna la nga ira ka fo samba koni amuso bone ani na o de mu konna la kiriti la mo ma ko foleni o ye samba o kona amle ka abla ka so konna sanduru ka so amna oke alibi amto soir de Bamako ale konna la bamancha wale koni o mu konna na mi métallique mali ale koran fa ira ka fo ni groupe État islamique ale ni groupe mina fo ma ko GNI moko olu koni kay masraka shokon ke tala métallique tisit ka olu fe no ni ngol métallique bamanchi groupe fla olu do konu willa am métallique ka kele kon ke anga mali o nord enfant o fanfelana alibi am to soir de Bamako o konna na métallique BNDA olu kon wa nyola jeba ta ko keme ale ni binani ani kele o kon kera o kumu konna na kuna fulura ira ka fo ko bara koni o nyena ka sabu ke kuka samba fla le ni mo ani kele o kumu konna na o kalo woro folo kon konna na ko ga ira ka fo soro koni yiri wara ni sefo war milliard woro ani akunga mfen o yo ira ka fo ko o ye kuna ful duma koni ye BNDA oluga nyola jeba ta ko binani kele na o do kumu konna na albi amto soir de Bamako ale konna na yara ka fo ministre mini o konya shinno sirawa ko nyana boli ma le kon ko tamala Bamako ale konna na WhatsApp sekata inyada yara ambe wakati mna ko sisa ambe samia o la sira o lu chenu na le kon wila kata inyada sira ko wasa dona na talo obseka fere bela jelenti ke wasa sira ko follow obseka dilanka nya chogo mina bulma fantiku obseka la fia soro sira ko ta fanfela na soir de Bamako ale ka la seli o eni aywa niveau de soir de Bamako la seli le reporter ambo sere kala jemumba kono reporter ale kumana krenkrena na métallique moro sirbe politique tombe na befo mako far anka wuli ale ko nakil nata di société Wagner moko uluka na lika malla moro sirbe ale la selike kaire ka foko mali kon kanga ije no kon wolo ma chuko mina ko wasa mali fene akaka na fasoro ko jatemene ni abe jeno ya kon ni moko we wasa métallique jeno kon fla bela jelem seki ka na fasoro ala chuko mina ko bela jelem kon ga mali ka nga fere bela jelenge wasa no be partenaire kon keni moko
ka jateminɛ kɛ a kana kɛ partenariat fankelema ye walasa bɛɛ lajɛlen kɔni ka se k'i ka nafa sɔrɔ ale kɔni ka laseli ye nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Modibo Sidibe a yira k'a fɔ société Wagner mɔgɔ olu ka nali la ko Mali kɔni ka sigi ka miiri ka jateminɛ kɛ walasa metali a kana kɛ partenariat fankelema o ye Modibo Sidibe ale ka laseli ye nin ye ka bɔ reporter o kɔnɔna na Albi Amto reporter ale kɔnɔna politique tɔ min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Nouvel Espoir pour le Mali ni o ye nɛɛma ale ka baaraw kɔni nun donna dɔgɔkun tɛmɛnen a kɛra Palais de la Culture o kɔnɔna na ni politique tɔn kɔfɔlen ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko o kɔni bɛna danfaraba kɔni yira olu ni politique tɔn tɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ u ka baaraw nun donna dɔgɔkun kɔnɔna na a kɛra Palais de la Culture kɔnɔna la hali bi Amto reporter ale kɔnɔna na maa min n'a bɛ fɔ ma ko Mamadou Sissoko di Mamani ale yɛrɛ Super Biton orchestre Super Biton ɲɛmaaba ye ka bɔ Segu ka olu fɛ yen ale kɔni a yira ko Mali bɛ wagati min na i ko sisan ko wasa kɔni bɛ se ka i t'a sɔrɔ Mali kɔni kɔnɔna na fo i ka kɛ nkalontigɛla ale ni i ka kɛ kalabanci wasa i ka se ka i t'a sɔrɔ an bɛ Mali min kɔnɔ an bɛ wagati min na i ko sisan Mamadou Sissoko di Mama ale ka laseli nin ye ka bɔ reporter o kɔnɔna na. O kɔnɔ y'a ta Alama an jogo tiɲɛ na. N'an ye le reporter bila l'indicateur de renouveau Ango Segere ale mun fɔ ale kumana min bɛ tali kɛ indicateur de renouveau ale y'a yira k'a fɔ ko direction générale des marchés publics fo ka taa se délégation de service public ma ko olu kɔni baarakɛlaw olu kɔni ye baarabila badabadaw kɔni kɛ baarabila kofɔlen a daminɛna kunun ko kɔni y'a yira k'a fɔ mago bɛ laɲini dɔw la ni olu kɔni ma sabati ko olu kɔni tɛna segin ka taa baara kɛ u ka baarakɛyɔrɔ kofɔlen o la hali bi an bɛ to indicateur de renouveau ale kɔnɔna na an bɛ taa APJ mɔgɔw olu fɛ yen nɔ olu kɔni ka baaraw ta ko 12 baaraw olu nun donna min bɛ tali kɛ ka stage kɔni kɛ sifuw kunna walasa u bɛ se ka baara kɛ baarako taabolo olu ɲɛdɔn cogo min na ale n'u bɛ se ka kɛnyɛrɛye fɛnɛ u ka kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ olu dayɛlɛ u yɛrɛ cogo min na o baaraw kɔni ta ko 12 olu nun donna min bɛ tali kɛ kunun ka baaraw kɔni kɛra CCB la ɲɛmaa kɔni k'u bɛ maa min bolo di camancɛ fanga gouvernement ɲɛmaa ni o Dr Sogɛlɛ Kokala Mayiga baara ninnu kɔni ɲɛmaaya k'u bɛ ale bolo ka kalan ta ka ɲɛsin sifuw ma walasa u bɛ se ka baara taabolo dɔn ale n'u bɛ se ka kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔw dayɛlɛ u yɛrɛ cogo min na indicateur de renouveau ale ka laseli ye nin ye hali bi an bɛ to a kɔnɔna na an ka se n'an bɛ taa yuwarukaw olu fɛ yen a yira k'a fɔ maa marifatigi dɔw kɔni minnu ni olu bugunatigɛ kɔni ma dɔn olu kɔni kɛn bɛ ka sariya kɔni sigi min tali kɛ yuwarukaw olu kunna walasa u bɛ se ka sariya kɔ o bato jagoya o la cogo min na wale kɔni kɛlen don maa marifatigi dɔw fɛ minnu ni olu bugunatigɛ o ma dɔn indicateur de renouveau ale ka laseli o ye nin ye. N'an y'o bila kɛrɛfɛ info matin ale n'a ka jaw baw information jumɛn de b'a kɔnɔ. Info matin ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Faransi cɛla la info matin kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i ko sisan ko Mali ani ni Faransi kɔni u bɛ ka muru kɔni sama ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔna la Faransi ale y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ma ka baaraw ka olu kurakuraya nka Mali kɔni ale tɔn bɛ a nɔ la ale kɔni ma laseliw kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nka Faransi ale y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna yɛlɛma dɔw don u ka baara la walasa lakana u bɛ se ka sabati nka an bɛ wagati min na i ko sisan info matin y'a yira k'a fɔ ko tension kɔni bɛ min bɛ tali kɛ ni jamana fila olu ni ɲɔgɔn cɛ info matin ale ka laseli ye nin. An ka pression k'u kan parce que sisan an de bɛ san fɛ donc an ka profiter u fɛ k'u digi fo u ka sɔn ka don an ka don da fɛ Asimi a kana siran parce que sira bulon b'a bolo donc France de siran sisan sinon kɔni an bɛ yan voilà l'indépendant an b'a kuncɛ n'o ye. Indépendant ale kumana fɛnɛ kumana min tali kɛ Florence Parly ale ka nali kɔni kan ni ale Faransi finitigilakaw olu ka ministre a yira k'a fɔ Florence Parly ka nali kɔni bɛ tali kɛ fɛn min na kan ni kumaw kɔni wulila k'a fɔ ko société Wagner mɔgɔw kɔni bɛ nale Mali la kɔni u ma tɔsi kɔni to Faransi la o de hukumu kɔnɔna la u ka finitigilakaw ka ministre ale wulila ka na walasa a bɛ se ka masala ni camancɛ fanga mɔgɔw ye u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogo min na o y'a yira k'a fɔ k'u kɔni bɛ na yɛlɛma dɔw don u ka baara taabolo la Mali la walasa bɛ tali kɛ yɛlɛma bɛ se ka na cogo min na lakana ta fanfɛla na nka o bɛɛ n'a ta Mali kɔni ale bɛ a nɔ la ni ye min bɛ tali kɛ indépendant ale ka laseli nin an bɛ saloli kɛ n'ale ye. Ayiwa n'an ye sali kɛ n'a ye n b'a fɔ o tɛ baasi ye Etienne Ɲari 22 septembre a b'i hakili jigin mun na est-ce que 22 est-ce que yɛrɛ bɛnna 22 ma yan. Bon an ka temps wagati an tun bɛ to ka 40 ni 30 fara ɲɔgɔn kan 22 fêté. A bɛ 22 fêté non ni ne ko bɛnna 22 ma an ka waati la an ka denmisɛnya 22 tun ye 22 ye ni 22 surunyana bɛɛ b'a dɔn ko bɛ dugu la an fɛ Tombouctou parce que n b'o de ta parce que an ye denmisɛnya kɛ o de la parce que su na ɲɔgɔn bi tɛ 21 ye wa sini tɛ 22 ye wa
e mina ko ba fode folo manzani bi manza te glede no ne benga do be ale tu e tayrie go radio de tumba bolo fossa o radio kolomba nga so alisa ne o mara wa beso Russie radio do Russie o radio bi bo Russie quoi radio keslama do ni ara ba fo kesu kesu nyuma gadla ka vitre kala radio belebele ba a cheka ni ay ba fo armoire a keslendo a bouton e belebele ba a kankadi o wati ni SW nu de be FM nu teo donc le fallait que ka radio Mali capté en fait donc ni 21 ni sera wo radio iba nyebi chokoroba la chokoroba de radio boka josika la boko bi président na kuma comment dire dube ka radio bo ka radio labe ka bla 22 ko président na kuma shuno si c'est un président qui m'a mal mo ta jete mais mo mi yu ya betel la dongo ga kuma mo bo la meble bo fo la prison dum te kuma ni événement baute ngo dugu berezi bebe bisike be ama ko président na kuma président na kuma shuna et puis na kuma la tita kalo kan fo fene bebe na la banka sigi donc au radio ando bo jusika la be ko président na kuma shuna o ya nyanga fulo depuis amassé aflana ni watina clé ça va 2021 mogo de bibo ka drapeau fitini tige ka ke Greenland ka do jiru la ka Europe masri ka drapeau si ka siri Europe ka plan de l'indépendance là ka siri après façon ka chaka dawla ka drapeau belebele ba ke dawbela ka dawbela ka ke dugutigi la ka gouverneur la o ya aflana tamasha flana asabana enye bi yiri junu bobo pendre ka ke jamai ka pendre ya ya bi dono noge maintenant dugu fitini ani cercle nu o bebe délégation ci kana Tombouctou dobina sokan dobina nyogome kan dobina sedobina pour la bebe na nyogon soro place de l'indépendance le 22 maintenant à chou bignon 20 c'est dans ce de bo kanamta kan la to kumbe ko flambeau awo retraite flambeau awo akube kali kati bontaro na bege sisa abu bo taw jo goudron da la bu tasma bu bolo ayra butugo ko ambi dugu mulmulu fo kan dala lubna do kana wadmina ambe segeta so o fana am fono ese no bege sisa nyingal do ne ko famo na mo ay ko sinon for la fin le gu feteli no gate mal 31 ans ya fam donc disant o de tumbi ke o chouvet maintenant o dugu je amata place de l'indépendance là gouverneur na sigi maire na sigi commandant na sigi dugu na sigi femme na sigi défilé d'amener c'est dans ce défilé que nous tenir nous que tenir faut c'est dans ce nègre de l'otini o watine ni c'est dans ce yo que tenir nous tagamato ye drapeau bolo chebi nyefe que na ser tribunal be garde munge go faut c'est dans ce nègre de là oui c'est ayo wodo no temenengo sisan civil mu défilé après nyanga wala jumi onta kermesse de kami amman sendo borola ko kuyer don dala ga sevangala ambi pambana ka jio chamake ka yirido jo ka mun tulie ka munu ko ni sera ka fem blasa ve ni sera ke lega ta woita o de tumbike on se jala ali ne ga bougie tan flamane ni almatikele voilà donc o de tunye vende en fait wati et là-bas donc ko bidugula 22 korolu bo foye monter du drapeau et puis drapeau vous monter be jolendo drapeau vous monter imbida non bon 6 ans on peut d'abler bon avec chokodi ndala nya fait est-ce que 22 ko yeret na dabla e kanu fode no dablo manide avec ata choko milani an kone an kɛra an ta si dɔn sa bon an ye 22 sɔrɔ o cogo de la an kɔni an denmisɛnnin lama an y'an jabɔ 22 la dɛ an ye 22 sɔrɔ o cogo la bon o ɲɛnafin de banna sisan voilà aw kɔni ma nin bɛɛ sɔrɔ bon an ye dɔɔnin sɔrɔ a la dɛ an ye dɔɔnin sɔrɔ parce que an bɛnna ni flambeau ta wagati ninnu ye ani kɛrɛmɛsi ninnu mais est-ce que sisan kɛrɛmɛsi yɛrɛ bɛ n ko fo ti kɛ sa sisan 22 yɛrɛ ti kɛ défilé yɛrɛ ti kɛ sisan tuma dɔ la ne ma nin dɔ de fɔ ye 22 défilé yɛrɛ ti kɛ est-ce que Mali a 22 sɛbɛlama laban ma kɛ 2007 soit a tɛ min kɛra sigi a ye 2010 kɛ o cinquantenaire la, défilé bac. Ah ouais, cinquantenaire fait la. Au fana y'an sɔrɔ yan. Non, cinquantenaire. Cinquantenaire défilé fana y'o kɛ. O de ye ne kɛ 22 laban yɛrɛ, ne bɛ ka taa 22 kɛnɛ kan. Ayi, ka taa 22 kɛnɛ kan yɛrɛ. O de ye n ka 22 laban ye parce que an taara Asayi la o don Kalafi tun bɛ yen, Asa ɲɛgɛn bɛ sa. A tora Kalafi yɛrɛ tun bɛ yen. O don ma diya dɛ.
son parachute o avion nous char nous a défilé nous o 22 ko ni jara o de ne ka 22 la ba yere ka boka 22 la ta 22 la 600 ko ni 600 a kembe to ka je e kana fusa donc bon 22 flene bon 600 c'est que 22 donc ou ti 22 ja donc 22 bina 22 bi tebe ka soro mata don 22 ne de be ka finya mo yere bi ni ka 22 jume takale nya fa 22 ko mena dabla malla ko male me ka évoluer ko mina sa amna 22 ko dabla o a jayro fana sa dasu jume 22 sa dasu jama bi jala soro aho jala di wati de ni yo sa dasu bi jala soro fin la 20 janvier ani 22 la doere ko de ga fo wa ke zirier ko commandant chewela ko ni 22 sera ke caporal ko ni karsan abula ko classe bonne nouvelle ko commandant dit 22 la caporal ko 22 le kala jumela o ka ta 22 kalo nyini ko ça dépend ko 22 bi kalo bela 22 bi 22 septembre la voilà merci Kambe